Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. bi ye tarata ye juye kalo tile 8 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la nin wagati in na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka jamana ɲɛmaaw ye mansin min san ni o ye scanner ye yaasa ka an ka douane maaw dɛmɛ u ka baara la an da bɛna don o la fo ka taga se an ka sɛnɛ minisiri ye lajɛrɛ min kɛ yaasa ka kuma an ka angɛrɛ nabagaw fɛ u bɛ se ka na ni angɛrɛ ye cogoya min an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila kabiri san daminɛ na an ka jamana ɲɛmaaw ye mansin dɔ san ni o ye scanner ye ka o bila an ka poste n bɛ diboli kɔnɔna la Mali ani Senegal dancɛ la yaasa minɛnw min na ni o bɛ don an ka jamana kɔnɔna la ni fɛn ɲumanw tɛ ni mansin ka se cogoya min na ka scanner mansin sigikun ye ka se ka an ka douane maaw ka u ka baara nɔgɔya u bolo nka min ye an ka jateminɛlikɛlaw caman ye olu ye a jira ko kabini ni san daminɛ ni a inauguration kɛra ko mansin a tɛ ka baara kɛ an ka jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko u tɛ ka se ka fɛn mun faamu fosi tɛ ka se ka fɔ a ko kan yala mɔgɔ de tɛ min bɛ se ka mansin na baara wa walima gɛlɛya dɔ de bɛ mansin yɛrɛ kan a jirala ko mansin sara sefa wari miliyɔn caman de la nka a bilalen bɛ yen ten sabula a tɛ ka baara kɛ wa a kɛlen yɛrɛ bɛ sababu yɛrɛ ye fana minɛn dɔw bɛ don an ka jamana kɔnɔna la minnu yɛrɛ tɛ minɛn ɲumanw ye an ka douane cɛden dɔ ye a jira ko tiɲɛ yɛrɛ la olu ma nafa fosi ye mansin nali la sabula a nakun ye k'olu dɛmɛ u ka baara la nka olu ɲɛ bɛ a la a tɛ ka baara kɛ a bɛ kalo caman bɔ wa fana jaabi jɔnjɔn fana ma di u ma a ko la u kɔni tɛ a dɔn ko wa u tɛ a dɔn fana maa min kɛlen bɛ ka mansin baara ka o bali ani a kɛlen bɛ ka kɛ kun min na u ma se ka o fana dɔn yaasa san 2025 san 2026 campagne agricole baaraw bɛ se ka daminɛ joona la ani min ye an ka sɛnɛkɛlaw ye u bɛ se ka u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min an ka sɛnɛ minisiri Daniel Simeon Kelema ale ye conférence de presse bila sen kan lajɛrɛ min kɛnɛ ka an ka kɔɔri sɛnɛbagaw olu tun bɛ yen nɔ yaasa ka se ka kunnafoni di u ma cogoya min na ani fana min ye Direction nationale de l'agriculture Yakuba Suleiman ale tun bɛ a kɛnɛ kan CMDT ɲɛma Kulemege Danbele ani min ye kɔɔri sɛnɛbagaw ka jɛkulu ɲɛma Yakuba Tarawele olu tun bɛ a kɛnɛ kan ani an ka kunnafoni dilaw caman ka se cogoya min na ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ an ka sɛnɛ minisiri yɔrɔ a ye a jira ko hali sisan an bɛ wagati min na i ko bi min ye angɛrɛ ye o ma se ka don an ka jamana kɔnɔna la sabula min ye an ka sɛnɛkɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔɔri sɛnɛbagaw u mago bɛ angɛrɛ hakɛya min na u ma se k'o sɔrɔ dɔw yɛrɛ ma u ka baara daminɛ fɔlɔ o hukumu kɔnɔna la a ye welewelemada kɛ ka a jira ko maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ na ni angɛrɛ ye ko u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka na ni a ye joona n'o tɛ u ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnfura min na ko a bɛna na a bɔ a ma min ye CMDT ɲɛmaa ye yaasa ka se ka maaw dusu faga ale ye kuma ta ale y'a jira ko ni Ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye angɛrɛ ninnu ye
olu bɛ se ka na cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la ani sɛnɛkɛlaw bɛ se ka u ka baara daminɛ teliya la cogoya min na sabula min ye an ka kɔɔri sɛnɛbagaw ka ɲɛmaa ye ni o ye Yakuba Tarawele ye ale ye a jira ko tiɲɛ yɛrɛ la a kɛlen bɛ gɛlɛyaba de ye u bolo sabula maa caman bɛ yen nɔ olu ma se ka u ka kɔɔri sɛnɛ daminɛ k'a sababuya kɛ angɛrɛ ko ye min ye an ka minisiri yɛrɛ fana ye a ye a jira ko minnu bɛna ni angɛrɛ ko fɛn bɛɛ lajɛlen bilala u ka bolo kan yaasa ka se k'u ka baara nɔgɔya u ma cogoya min na ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan yaasa angɛrɛ ninnu u bɛ se ka na wagati bɛnnen kɔnɔna la an ka sɛnɛkɛlaw bɛ se k'u ka baara daminɛ teliya la cogoya min. An ka sanfɛ kalanso lakɔlikaramɔgɔw ka sɛndikaw bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko u ka baara bila ni o ye u ka grève ye ko u bɛna taa ɲɛ a la halisa ko bi tɛnɛ juye kalo tile 7 ko ka taa bila juma juye kalo tile 11 san 2025 la ko tanke u bɛ ka laɲini minnu kɛ ni olu ma sabati olu tɛna na baarabila in jɔ ani fana u ye a jira ko min ye an ka kalan minisiri ye ko o ye waliya ta ka ɲɛsin u ma waliya min kɛra fɛn ye min ye u tɔɔrɔ kosɛbɛ sabula min ye Aliyu Jara ye ale bɔra ka laseli kɛ juye kalo tile 6 san 2025 ka ɲɛsin a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ko maa si kana n'a fɔ ko i bɛ don kilasi kɔnɔna la k'a fɔ ko i bɛ kalan kɛ u ka laɲini ni olu ma sabati ko u bɛna taa ɲɛ baarabila in kɔnɔna la a ye a jira fana ko don tɛmɛnenw na an ka kalan minisiri ye sɛbɛnfura ci NSIP direction ma ni k'a jira ko min ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛlen bɛ ka baara bila kɛ ko ni u mana ka na baara kɛ u bɛ wagati minnu bila ko u ka tigɛ ka bɔ u sariya la o kɛra waleya ye ko min digira u la kosɛbɛ sabula u ye a jira ko min ye an ka kalan minisiri ye ko a bɛ ka a seko de yira olu la a bɛ k'a ka fanga a bɛ ka o de yira olu la wa fana ko n'i ye a lajɛ fana ko min ye kalan minisiri ye o ma olu ta baara la wa a tɛ olu ka sarabaga fana ye wa ko u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin fana min ye Burkina Faso ani Niger sanfɛ kalanso lakɔli karamɔgɔw ka sɛndika minnu bɛ k'u fana ka u dɛmɛ u ka nin kɛlɛ in na yaasa u ka laɲini o bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogoya min na. Juye kalo tile 5 san 2025 an ka jabaranisoba ORTM sanfɛla la Mali kura taasira kɛnɛ kan an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop kun bɛ o kɛnɛ kan kɛnɛ min kan u ye ɲininkali dama dama tɛnkun a la a sera ka minnu jaabi a ye a jira ko ba Mali b'a la bɛnnen bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen ko a kɛra Faransi ye a kɛra Rusi walima Chine ye a ye a jira ko fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ ba Mali ba hanti ninnu kɔnɔna la ko a da ma bɔ anw na nka a bɔra Faransi de la sabula a ye a jira ko don tɛmɛnenw na min ye Faransi jamana ɲɛmaaw ye ko olu de y'a jira ko min ye Mali Burkina Faso ani Niger ko olu kɛra zone rouge ye a kɛra sababu yɛrɛ ye ko u ka pankuru min ni o tun bɛ jigin ni jamana ninnu kɔnɔna la ni o ye Air France ye ko u ye a ɲini olu fana fɛ olu ka nali dabila o kɔfɛ a ye a jira ko hali ka ɲɛsin Faransi ka finitigilaka minnu tun bɛ an fɛ yan ni o ye Barkani ye ko Faransi de jamana ɲɛmaa de fɔlɔ ye a fɔ ko olu ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ko hakilina ye min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye olu sɔrɔla la ka o kɔkɔrɔma don o baaraw sɔrɔla ka kɛ o kɛcogo la wa a ye a jira fana ko min ye Organisation Internationale de la Francophonie ko Mali bɔkun kɛra la fɛn min ye o de ye ko n'i bɛ jɛkulu kɔnɔna la jɛkulu kan ka baara kɛ ni a yɛrɛ ka sariyaw de ye nka jɛkulu man tɛ ka baara kɛ ni maa wɛrɛ ka laɲini walima maa wɛrɛ ka hakilina ye ko n'i y'a ye o cogoya la sariya bɛ i bolo ka bɔ o jɛkulu la sabula ko fɛn o fɛn ni o tɛ nafa lase i ma a yamaruyalen don bɛɛ lajɛlen bolo ka i yɛrɛ bɔ o la o hukumu kɔnɔna la a ye a jira ko bolodiɲɔgɔnma min bɛ an ka jamana ni Rusi ni Chine ani BRIC maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o ye bolodiɲɔgɔnma ye min nafa ka bon kosɛbɛ sabula a ye nafaba de lase jamana ma wa a y'a jira fana ko maa o maa n'i b'a fɛ ka baara kɛ ni ba Maliba ye o ka nɔgɔn kosɛbɛ nka a tɛ ɲɛ fo i ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya i ka o dɔn ani i ka an ka danbe ni an ka tabiyaw i ka olu bɛɛ lajɛlen bonya ni o kɛra i ni anw bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Alamisa don juye kalo tile 3 san 2025 an ka kɛnɛya minisiri colonel Assa Badialo Touré tun bɛ direction des ressources humaines kɔnɔna la yaasa ka se ka taa u baarakɛcogow ka o dɔn ani degun ni tɔɔrɔ min ni o bɛ u kan ka se ka o dɔn cogoya min na a selen kɔfɛ yen nɔ min ye direction
des ressources humaines secrétaire général ye a y'an ka kɛnɛya ministre bisimila u daga yɔrɔ la ka folikan belebele lase a ma ka nin taama in kɔnɔna la sabula a y'a jira ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ministre ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ k'a fɔ k'i bɛna i ɲɛda olu ka u ka baarayɔrɔ la u ka kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna la gɛlɛya min bɛ u ka baara kɔnɔna la a ye i da don a la a y'a jira ko u mago bɛ yɔrɔ kura la yaasa ka se ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na sabula ko u bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ ɲuman tɛ ko a yɔrɔ tɛ se ka jate direction des ressources humaines ka yɔrɔ ye o hukumu kɔnɔna la min ye an ka kɛnɛya minisiri ye a ye u fo kosɛbɛ u ka kunbɛnni cogo ɲuman na hani a y'a jira fana ko a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma u ye u da don u ka degun min na u bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na a ka taama in kɔnɔna la a ye baarakɛminɛn dɔw di u ma u bɛna na baara kɛ ni mun ye k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye o banna ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Niger dugukolo kan ka ɲɛsin ni Bamaci wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu ye min kɛra sababu ye ka Niger finitigila kan tan bɔnɛ a nin na juye kalo tile 4 san 2025 karido juye kalo tile 6 san 2025 Niger finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan ka dansigi Bamaci wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu la u ka jamanaw kɔnɔna la u ka drone 2 hani u ka hélicoptère d'attaque kelen o kɛra sababu ye ka nin maa ninnu k'u ka bolimafɛnw ka olu tiɲɛ ani ka Bamaci wale tigilamɔgɔ maa caman ka o faga min ye Niger finitigilakaw ye u bɔra ka laseli kɛ k'a jira k'u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ni maajugu ninnu bɛ se ka taa ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la cogoya min n'an bɔla yen an bɛ taa Wuranda min ye AFC M23 ye o kɛlen bɛ ka Kinshasa ɲange ka sababuya kɛ ko u ye u ka finitigilaka dɔw bila ka taa Wuranda kɔrɔnyan fan fɛ ka taga marifa ci yen jamanadenw ani u ka finitigilaka dɔw la o yɔrɔ la ko hali k'a sɔrɔ bolonɔbila kɛra sɛbɛnfura la Wuranda ni RDC ni ɲɔgɔn cɛ Washington kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Ameriki jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye ko min ye RDC Congo maaw ye ko u bɛ ka o bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ ka o sabote o hukumu kɔnɔna la u bɔra ka laseli kɛ k'u b'a da diɲɛma tulo kan ko min ye Congo RDC bolo di ɲɔgɔnma min bɛ sen na kumaɲɔgɔnya min bɛ sen na ko u ka o bonya kɛlɛ in u ka dan sigi a la i n'a fɔ États-Unis jamana ɲɛmaaw ye a laɲini cogoya min na n'o tɛ ko min ye olu fana ye u fana bɛna wuli ka i n'a fɔ u tun ni RDC tun bɛ ka kɛ kɔrɔlen cogoya min u bɛna segin u cogoya kɔrɔ la ko o tɛ u ka laɲini ba ye o hukumu kɔnɔna la u b'a ɲini Congo RDC jamana ɲɛmaaw fɛ ko u ka hakili jagabɔ kɛ kosɛbɛ bolodi ɲɔgɔnma min ni o bilala sen kan u ni ɲɔgɔn cɛ u ka o bonya hani u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka dan sigi u ka nin waleya ninnu na Wuranda kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Mamadu Awa Gassama ka minɛli ye juye kalo tile 2 san 2025 Abidjan kɔnɔna la u ka pankuru jigi kɛnɛba min tɔgɔ dalen bɛ Félix Houphouët-Boigny na Mahamadu Ismaila Konate ale taara Côte d'Ivoire kɔnɔna la ale de bɛna taa kɛ Mahamadu Awa Gassama ale ka avocat ye a ka nin kiiri baara ninnu kɔnɔna la yaasa a bɛ se k'a dɛmɛ cogoya min na a ka bila nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran